Nga video tɛmɛnen na kumara biɲɛdimi kan n'u b'a fɔ tubabukan na hépatite. Biɲɛdimi yɛrɛ ye mun de ye? N ye biɲɛdimi ɲɛfɔ, a haya min bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu ka ca kosɛbɛ, n y'olu ɲɛfɔ. N y'a yira k'a fɔ biɲɛdimi minnu ka ca diɲɛ kɔnɔ n'o ye hépatite A, B, C, D, E ani toxique. Olu de ka ca diɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ. Nga video tɛmɛnen na kumara hépatite A ani E de kan. N'a sɔrɔ i m'o video lajɛ, i bɛ tila ka don n ka chaîne kɔnɔna na, i b'o video lajɛ. Walasa i bɛ kunnafoniya tɔ dafalen sɔrɔ. Nka nin video in na n bɛna kuma hépatite B, hépatite C, hépatite D ani hépatite toxique. O t'a bannen n bɛ tila ka prévention ɲɛf'i ye n'o ye e kan ka mun kɛ walasa k'i kisi ni bana jugu in ma. Biɲɛdimi bɛ mɔgɔ faga la don o don. Biɲɛdimi bɛ mɔgɔ min faga diɲɛ ma don o don, o ka ca ka tɛmɛ sida bɛ mɔgɔ min faga don o don. Nka o n'a ta bɛɛ, i b'a sɔrɔ e bɛ kɛwalekɛla don o don min bɛ se ka biɲɛdimi bila e la ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama. Walasa i ka se k'a dɔn, ka se k'o kɛwale ninnu dabila, i ka se k'a dɔn n'a sɔrɔ i kan ka min kɛ, i man ka min kɛ walasa biɲɛdimi kana n'i minɛ. I bɛ jija ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna. Ka d'a kan n bɛna ɲɛfɔ i ye biɲɛdimi ninnu yɛrɛ ye mun de ye, u bɛ sɔrɔ cogo di, taamasiyɛn jumɛnw de b'a la, kɔlɔlɔ jumɛnw de b'a la, ani ne bɛ se ka mun de kɛ walasa biɲɛdimi ninnu kana n'e sɔrɔ. To lajɛli la fo ka taa fɔ a banna. N bɛna a bɛɛ lajɛlen ɲɛf'i ye sisan. An ka daminɛ. Ne ka kɛnɛya n'o ye haminako ye, ka kisi bana jugu ma, ka kunnafoniya ɲuman sɔrɔ walasa ka kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ wagati bɛɛ lajɛlen na bamanankan na yɔrɔ kelen pe i filɛ yɔrɔ min na n'o ye n ka chaîne sanfɛla ye. Ka d'a kan yan tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ, n bɛ kuma bana kan, bana taamasiyɛnw, bana kɔlɔlɔ ani fɛn o fɛn ne b'o se ka kɛ sababu ye ka bana jugu lase i ma. O t'a bannen kalo o kalo sibiri fɔlɔ n bɛ spécialiste dɔ wele n'o bɛ jɛn ka kuma bana kan. Sibiri o sibiri 21h wagati ne bɛ jɛn ka kuma banaw kan n ka chaîne sanfɛ n ka video direct kɔnɔna na walasa bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ. Ka d'a kan kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ, dɔnni o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ. Ne tɔgɔ ye Dr Ousmane Yaya Touré, ne ye baara kɛ Mali dɔgɔtɔrɔsoba sabanan na n'o ye Hôpital Gabriel Touré. San 2019 OMS n'o ye Organisation mondiale de la santé o y'a yira k'a fɔ biɲɛdimi bɛ mɔgɔ miliyɔn 6 ka se mɔgɔ miliyɔn 10 a banakisɛ bɛ se ka se minnu ma san o san. Nka biɲɛdimi suguya ka ca. Biɲɛdimi tilalen don sigiyɔrɔma caman. A sigiyɔrɔma dɔ ye mun ye fɔlɔ n'an b'a fɔ o ma hépatite A, hépatite B, hépatite C, hépatite D, hépatite E ani hépatite toxique. N bɛna kuma olu de kan n ka video kɔnɔna na komi n y'a fɔ i ye video tɛmɛnen na. Nka video tɛmɛnen na n kumara hépatite A ani hépatite E de kan. O tun ye partie fɔlɔ ye n'o ye tago fɔlɔ ye. Tago filanan in na n'o ye partie D ye. N bɛna kuma hépatite B de kan ani C ani D ani toxique ani prévention. I kan k'i kɔlɔsi cogo min na walasa banakisɛ in kana n'i sɔrɔ. N'a sɔrɔ siɲɛ fɔlɔ ye nin ye ka n ka video lajɛ, i b'i abonné n ka chaîne kan, i bɛ cloche de notification ta walasa ni ne ye video kura kɛ wagati o wagati e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la. I ka j'aime ta walasa ka encourager n ka baara la. I bɛ se ka commentaire to yen nɔ ni ɲininkali b'i fɛ n'a sɔrɔ ni kuma b'i bolo k'a fɔ n ye n b'i jaabi. Biɲɛdimi bɛ yen nɔ n'an b'a wele hépatite B. Ale ye biɲɛdimi ye, biɲɛdimi ɲɔɲalen don kosɛbɛ. Ka d'a kan ale ka ca adamadenw na kosɛbɛ ka tɛmɛ biɲɛdimi tɔw caman kan. O biɲɛdimi ale bɛ sɔrɔ banakisɛ dɔ de fɛ n'an b'a wele VHP. O banakisɛ in n'ale donna biɲɛ na a bɛ kɛ sababu ye ka biɲɛ lahala yɛlɛma ka biɲɛ funu. O la an b'a wele o la ko biɲɛdimi n'a fɔ tubabukan na hépatite B n'an bɛ ka kuma o kan. Hépatite B ale bɛ sɔrɔ kɛwale dɔw de fɛ, lahala dɔw de bɛ yen nɔ n'o bɛ kɛ sababu ye n'a bɛ se ka adamaden sɔrɔ. O bɛ sɔrɔ cogo di? Hépatite B ale bɛ se ka sɔrɔ bamuso fɛ. Bamuso n'o ye muso kɔnɔma ye, ale bɛ se k'a di a den fitinin ma jiginni kɔnɔna na. Mɔgɔ minnu ka baara ye jolilabaaraw ye, i b'a fɔ furakɛlikɛlaw minnu bɛ baara kɛ joli sɛgɛsɛgɛyɔrɔw la n'an b'a fɔ laboratoire, minnu fana ni jeli kan ka don u la ni joli ma sɛgɛsɛgɛ ka ɲa o ka dɔgɔ an fɛ yan kosɛbɛ nka o t'a bali mɔgɔw k'a dɔn. Minnu fana n'u bɛ dɔrɔgu pikiri k'u yɛrɛ la, ka d'a kan caman na minnu bɛ dɔrɔgu pikiri k'u yɛrɛ la u caman de bɛ jɛn k'a kɛ, u ye mɔgɔ 2 u mɔgɔ 3 walima u caman de bɛ jɛn k'a kɛ. Pikiri biɲɛ kelen u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔgɔ o la. O bɛ kɛ sababu ye n'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ kelen na a bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɛ. A ka ca o ye kɛwale min b'a to n'a bɛ se ka adamaden sɔrɔ kosɛbɛ. A bɛ se ka sɔrɔ cɛnimusoya fana fɛ, a bɛ se ka sɔrɔ tatouages fɛ minnu bɛ dessin k'u fari la
n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ dessin kɛ la n'a bɛ ta kɛ ni machine kelen ka sɔrɔ machine ma désinfecté ka sɔrɔ machine baga ma faga ka bɔ a la o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ se ka banakisɛ in ta k'a di mɔgɔ tɔw ma. OMS y'a jira k'a fɔ san 2019 hépatite B ale yera mɔgɔ miliyɔn 296 de la. OMS y'a jira fana k'a fɔ hépatite B ale bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ 820,000 k'o de bɔnna o ni na san o san. O b'a jira k'a fɔ bana don min ka jugu kosɛbɛ min bɛ mɔgɔw fagala don o don. I k'a dɔn fana k'a fɔ banakisɛ min don a bɛ se ka tile 7 n'o ye kunɲɔgɔn 1 a bɛ se k'o kɛ kɛnɛma ka sɔrɔ a ma sa. N'a banakisɛ ye mɔgɔ min sɔrɔ banakisɛ bɛ se ka to a tigi farisogo la tile 30 ka taa fɔ tile 180 na ka sɔrɔ a m'o tigi kɛlɛ n'o bɛ kalo 6 ma. A dɔw la bana in yɛrɛ bɛ se ka tunun a yɛrɛ ma ka sɔrɔ hali banabaatɔ yɛrɛ tɛ bɔ a kalama min b'ale la. Nka caman na bana in bɛ tila k'a kɛlɛ n'an b'a fɔ o ma phase chronique, phase aiguë bɔlen phase chronique ni o y'o ye. O phase in na banabaatɔ bɛna taamasiyɛn dɔw de jateminɛ a yɛrɛ la min bɛ se k'a lasɔmi k'a fɔ n'a sɔrɔ ni biyɛndimi t'ale la. Bana don n'a ye banabaatɔ minɛ a bɛ se ka na ni kunkolodimi ye, a bɛ se ka na ni farikalaya ye, a bɛ se ka ɲɛ jɛman k'o falen k'o kɛ nɛrɛ ye, a bɛ se ka farikolo bayɛlɛma k'o kɛ nɛrɛ ye, a bɛ kɛ sababu ye ka sugunɛ bayɛlɛma ani ka sɛgɛ banbali k'o bila i la, a bɛ se ka kɔnɔ dimi, a bɛ se ka fɔnɔ nege bila banabaatɔ la, a bɛ se ka kɛ sababu ye yɛrɛ fana k'a lafɔnɔ. Ne ye ni taamasiyɛnw fɛn o fɛn y'i la i ka wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min ka surun i la walasa i ka lajɛ. Ka d'a kan n'a ma furakɛ joona kɔlɔlɔ caman de bɛ n'a bɛ se ka na n'o ye. Nka ni kɔn kɛra a ma a dɔw la fura bɛ se ka sɔrɔ a la joona. Nka n'e ma se dɔgɔtɔrɔso la a daminɛ na i tɛna fɛn jateminɛ i yɛrɛ la mɛ tagalen ɲɛfɛ komi n y'a f'i ye kɔrɔlen cogo min na tile 180 kɔfɛ a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔw caman ye. O kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye fɔlɔ a bɛ se ka na ni cirrhose du foie ye, a bɛ se k'o bila banabagatɔ la walima a bɛ se ka ni cancer du foie ye. Nka kɔlɔlɔ minnu filɛ nin bɔra k'olu fɔ ye sisan o kɛ ka di ka jamakulu dɔw de sɔrɔ kosɛbɛ. O jamakulu dɔ ye mun ye ni biyɛndimi ye mɔgɔ min sɔrɔ joona i ka denmisɛnninya kɔnɔ a ka ca kɔlɔlɔ in bɛ se k'i sɔrɔ 80 ka taa 90 na 100 sara la. Denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u tɛ san 1 bɔ gɛlɛya bɛ se k'olu sɔrɔ n'o y'a complication ninnu ye n bɔra ka minnu fɔ sisan. 30 ka taa 50 la 100 sara la denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u tɛ san 6 bɔ kɔlɔlɔ in bɛ se k'olu sɔrɔ. 20 ka taa 30 la 100 sara la mɔgɔkɔrɔbaw fɛ yen gɛlɛya in bɛ se k'olu sɔrɔ n'o y'a kɔlɔlɔma yɔrɔ ye. Walasa e kana ye nin jamakulu cɛ la e k'i jija n bɛna min f'i ye sisan e k'i jija k'i hakili to o la kosɛbɛ. O dɔ ye mun ye i ka vaccin kɛ walasa e ka kisi biyɛndimi ma. O de y'a fɔlɔfɔlɔ ye i kan ka min kɛ min ka ɲi min bɛ se k'i kisi biyɛndimi yɛrɛ ma. E min ka lamɛn e ka vaccin kɛ. N'a sɔrɔ i ye muso ye walima n'i ye cɛ ye n'i ye den sɔrɔ don min na i k'i jija vaccin ka kɛ den na kabini a bange don. I k'i hakili to i yɛrɛ la fana joli siraw fɛ joli bɛ se ka falen sira o sira fɛ i k'i hakili to o yɔrɔ in na kosɛbɛ. A dɔ ye mun ye an y'a fɔ joli bɛ se ka falen sira minnu fɛ a dɔ ye mɔgɔ minnu n'u bɛ dɔrɔgu ta n'u bɛ dɔrɔgu pikiri kɛ n'a sɔrɔ i ka baaraw ye i k'o dabila ka d'a kan o y'a sɔrɔ cogo sira teliman dɔ ye. Jeli fana n'a sɔrɔ a bɛ kɛ banabaatɔ min na o k'a sɔrɔ jeli in sɛgɛsɛra ka ɲa n'a sɔrɔ hépatite B tɛ joli in na. Hépatite B ale sɔrɔ ka di kosɛbɛ joli siraw fɛ hali i bɛ bɔrɔsi min kɛ k'i da ko n'a sɔrɔ mɔgɔ min n'a sɔrɔ a ɲintara bɛ jeli bɔ n'ale y'i da ko bɔrɔsi la k'o bila mɔgɔ wɛrɛ ka na bɔrɔsi kelen ta k'a da k'o la ka sɔrɔ banakisɛ in bɛ bɔrɔsi in na a bɛ se ka yɛlɛma o tigilamɔgɔ fɛ. Ou bien minnu bɛ kɛ ka bonbonsiw di n'an b'a fɔ rasoir olu fana n'a ye mɔgɔ tigɛ ni joli tora a la n'a ma jɔsi ka ɲa ni banakisɛ b'a la n'a kɛra ka mɔgɔ wɛrɛ tigɛ a bɛ se ka sɔrɔ o fana fɛ. Hakilina jiginna n y'a jira k'a fɔ a banakisɛ bɛ se ka tile 7 a bɛ se k'o de kɛ kɛnɛma. O bɛɛ kɔnɔna na n'a ye mɔgɔ mɔgɔ sɔrɔ a bɛ se ka yɛlɛma o tigilamɔgɔ fɛ. A bɛ se ka sɔrɔ cɛ ni musoya fana fɛ. A caman na a bɛ mɔgɔ cɛ ni muso minnu sɔrɔ minnu tɛ dan cɛ kelen ma ou bien n'u tɛ dan muso kelen ma. I b'a sɔrɔ minnu bɛ cɛ caman kanu walima u bɛ muso caman kanu u n'u bɛɛ bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ u m'u yɛrɛ lakana. A bɛ se ka sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnnaw fana fɛ a ka ca olu tigilamɔgɔw la kosɛbɛ. A ka ca cɛw la fana cɛw minnu bɛ jɛ u cɛ ɲɔgɔnw fɛ a ka ca olu fana na kosɛbɛ. A bɛ sɔrɔ tatouage fana fɛ
minnu bɛ dessin k'u fari la a bɛ sɔrɔ o fana fɛ n filɛ ka fɛn o fɛn fɔ ne y'i hakili t'o la a b'a to ni banakisɛ in t'e sɔrɔ a b'a to bana in tɛ se ka kɛ e sata ye biyɛndimi suguya min bɛ yen n'an b'a wele hépatite C ale bɛ sɔrɔ banakisɛ dɔw de fɛ n'an b'a wele VIH-C o banakisɛ ninnu ale fana bɛ sɔrɔ joli siraw de fɛ i b'a fɔ hépatite B bɛ cogo min na bamuso o bɛ se k'a di a den ma jiginni senfɛ a bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ n'u ka baara ye joli baaraw ye a bɛ se ka sɔrɔ kuma caman olu fana fɛ yen nɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ o baarakɛlaw fana minɛ minnu bɛ baara kɛ laboratoire la n'an b'a fɔ jeli sɛgɛsɛgɛyɔrɔw minnu ka baara ye jeliko jeli furakɛw a bɛ se ka olu tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ a bɛ se ka mɔgɔw fana sɔrɔ minnu fana n'u ka baara ye dɔrɔgu pikirima kɛli ye a bɛ se k'olu sɔrɔ a bɛ se ka mɔgɔ fana sɔrɔ joli bɛ don mɔgɔ minnu na ka caya i b'a fɔ minnu bɛ dialyse kɛw la ni sɛgɛsɛgɛli ma se ka kɛ ka se a seyɔrɔ la a bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu fana sɔrɔ jeli bɛ don mɔgɔ minnu na wagati bɛɛ lajɛlen na a bɛ se ka cɛ sɔrɔ komi a bɛ se ka muso sɔrɔ cogo min na cɛ ni musoya sira fɛ ani cɛ minnu fana bɛ jɛ u cɛ ɲɔgɔn fɛ a b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na hépatite B la ale fana bɛ se ka sɔrɔ siraw fana fɛ walasa i ka dɔn k'a fɔ hépatite C fana tɛ bana ɲuman ye OMS y'a jira k'a fɔ san 2019 ko hépatite C yera mɔgɔ miliyɔn 58 de la a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 2090 k'o bɔnɛ o nin na nka bana don a bɛ se ka furakɛ ni kɔn kɛra a ma 95 kɛmɛ sara la ni antiviraux ye mɛ ni kɔn ma k'a ma a bɛ se ka na ni gɛlɛya caman ye a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye o kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye a bɛ se ka na ni chirurgie foie ye a bɛ se ka na ni cancer du foie fana ye nka sɔnni o k'o kɛ a bɛ se ka kunɲɔgɔn 2 fo ka se kalo 6 ma ka sɔrɔ banabaatɔ yɛrɛ ma foyi dɔn a yɛrɛ la ka sɔrɔ a ma taamasiyɛn foyi jateminɛ a yɛrɛ la a dɔw la yɛrɛ a bɛ ban a yɛrɛ ma nka a dɔw la fana kalo 6 kɔfɛ a bɛna taamasiyɛn dɔw yira banabagatɔ yɛrɛ la o taamasiyɛnw dɔ ye mun ye a bɛ se ka ɲɛ ko jɛman k'o falen k'o kɛ nɛrɛ ye ka sugunɛ k'o bayɛlɛma ka banakɔtaga k'o bayɛlɛma a bɛ se ka ni kunkolodimi ye a bɛ se ka ni farikalaya ye a bɛ se ka ni kɔnɔdimi ye a bɛ se ka ni kɔnɔboli ye a bɛ se ka ni fɔnɔ nege bɛ se ka banabagatɔ minɛ walima yɛrɛ a bɛ fɔnɔ a bɛ se ka ni sɛgɛ banbali fana ye ninnu fɛn o fɛn n'i y'o jateminɛ i yɛrɛ la i k'a dɔn k'a fɔ ɲuman tɛ i ka se dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ joona ka d'a kan n'e ma wuli ka se dɔgɔtɔrɔso la joona o bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɔlɔlɔw bɛ se k'e sɔrɔ i n'a fɔ cancer du foie walima cirrhose du foie walasa ka kisi ni bana ninnu bɛɛ lajɛlen ma kɛwale dɔw de bɛ yen f'e k'i hakili t'o la kosɛbɛ o dɔ ye mun ye i k'i kɔlɔsi joli bɛ se ka falen sira o sira fɛ i k'i hakili t'o la i b'a fɔ n y'a f'i ye hépatite B la cogo min na n'a sɔrɔ ni vaccin tun bɛ yen i tun bɛ vaccin kɛ mais hépatite C ale vaccin ma dɔn fɔlɔ k'a fɔ vaccin min bɛ se ka hépatite C ka adamaden kisi o ma 100 sara la 100 la o ma dɔn fɔlɔ nka sɔnni o cɛ e bɛ se ka min kɛ e k'i hakili to i yɛrɛ la n'a sɔrɔ i ka baara ye n'i ye cɛ ye ka jɛ muso bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini ka jɛ muso bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn fɛn ka di ye ka sɔrɔ min yɛrɛ lakana i k'o dabila n'i ye muso fana ye i k'i hakili to o yɔrɔ fana na i k'i yɛrɛ lakana ka d'a kan bana in a ɲɔɲalen don mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu n'u t'u yɛrɛ lakana cɛmusoya kɔnɔna na a ɲɔɲalen don fana minnu ka baara fana bɛnnen don yɛrɛ feere ma n'an b'a fɔ sungurubaw a ɲɔɲalen don olu fana fɛ kosɛbɛ n'a sɔrɔ i ka baaraw ye i k'o dabila minnu fana n'olu bɛ tatouage kɛ n'a sɔrɔ o de ka di ye a ma ɲi nɔ nka n'a sɔrɔ a ka di ye i k'i hakili to a la kosɛbɛ a bɛ kɛ mansin min na mansin ka lajɛ ka ɲa n'a sɔrɔ tatouage ma kɛ mɔgɔ wɛrɛ la ni mansin kelen ye walasa ni bana sugu kana n'i minɛ muso kɔnɔma n'a sɔrɔ i ye kɔnɔ ta wagati o wagati i k'i jija ka se dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ joona n'a sɔrɔ ni bana in b'i la kɔn ka k'a ma walasa e kana na bana bila i den na hépatite D ale fana ye bana ye min ɲɔɲalen don kosɛbɛ nka a tɛ tɔw bɔ ka d'a kan ale ye bana ye ale tɛ se ka bana bila adamaden na cogo si k'a sɔrɔ ni hépatite B tɛ mɔgɔ min na a banakisɛ yɛrɛ an b'o wele VIH-D o VIH-D walasa ale ka se ka biyɛn kɛlɛ f'ale k'a ɲini ka fara VIH-B kan o b'a yira k'a fɔ ale banakisɛ in tɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ cogo si la k'a sɔrɔ ni hépatite B t'i la ni hépatite B tɛ mɔgɔ min na ale tɛ se k'i minɛ o de y'a to ale ka mɔgɔ fagata ka dɔgɔ kosɛbɛ nka ale fana bɛ sɔrɔ joli siraw de fɛ n'a banakisɛ bɛ mɔgɔ min na ni o jeli ɲagamina e la ka sɔrɔ a banakisɛ t'e la sira camanw fɛ
i b'a fɔ n ye sira minnu fɔ ka kɔrɔ drogue siraw fɛ walima jeli donni siraw fɛ walima e mɔgɔ min bɛ baara kɛ dɔgɔtɔrɔsow la u bɛ kɛnɛya sɔrɔ yɔrɔ la u bɛ joli yɛrɛ bɛ sɛgɛsɛgɛ yɔrɔ min na ka sɔrɔ m'i hakili to i yɛrɛ la o bɛ se ka sababu ye n'a bɛ sɔrɔ a banakisɛ n'a sera adamaden ma tamasiyɛn dɔw de b'a la nka o tamasiyɛn a ka surun hépatite B la kosɛbɛ ka d'a kan ale bɛ ɲagami o de la n'o ye farikalayaw kunkolodimiw fɔnɔ negew kɔnɔdimiw fɔnɔ yɛrɛ sɛgɛ banbaliw ale bɛ kɛ sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen a bɛ se k'o bila i la n'i y'o y'i yɛrɛ la i bɛ kɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso la joona walasa a ka furakɛ joona nka n'i tora so n'i ma taga dɔgɔtɔrɔso la ale bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛyaw ye n'o ye a kɔlɔlɔw ye o kɔlɔlɔ dɔ ye cancer du foie i k'a dɔn k'a fɔ bana min don ale de ka jugu biyɛndimi banaw la ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan n b'a f'i ye ka d'a kan bana fila de faralen ɲɔgɔn kan n'o ye ale ni hépatite B o fila de fara ɲɔgɔn kan o fanga ka bon kosɛbɛ o de kama n'ale banabagatɔ min minɛ a bɛ kɛ sababu ye ka banabagatɔ in bɔnɛ a nin na teliya la n'a ye banabagatɔ min sɔrɔ 15 ka se 30 ma 100 sara la o tɛ san 20 sɔrɔ ka sɔrɔ n'a mana ni kɔlɔlɔ ninnu ye n'o ye cirrhosis foie e bɛ se ka min kɛ walasa k'i kisi hépatite D ma o dɔ ye e k'i kɔlɔsi cogo bɛɛ lajɛlen na e ka vaccin kɛ hépatite D ale yɛrɛ vaccin tɛ yen fɔlɔ min lakodɔnnen don fɔlɔ min bɛ se ka hépatite B banakisɛ faga ou bien k'a kunbɛn nka comme ale fana kelen tɛ se ka kɛlɛ k'a d'a ma fo a ka fara hépatite B kan hépatite B vaccin e k'i jija k'o kɛ n'i y'o kɛ o b'a to hépatite B t'i minɛ ni hépatite B m'e minɛ D t'i minɛ o kama e k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ka hépatite B vaccin i k'o kɛ o bɔlen kɔfɛ e mɔgɔ min n'i ka baara ye jolilabaaraw ye i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na n'i bɛ baara o baara kɛ joli sira fɛ i ka gan don i tɛgɛ la i k'i yɛrɛ la kɔlɔsi walasa ka kisi bana jugu in ma mɔgɔ minnu fana n'u bɛ pikiriw k'u yɛrɛ la u k'u hakili to pikiri biyɛn na n'a sɔrɔ a kɛra ka mɔgɔ wɛrɛ sɔgɔ u kana jɔ cogo si la o pikiri biyɛn kelen ka tila k'u sɔgɔ i kɛra dɔrɔgu minɛ o i kɛra pikirikɛla suguya o suguya ye i k'i jija biyɛn kelen kana mɔgɔ wɛrɛ sɔgɔ kala ka na e fana kelen sɔgɔ tuguni i k'i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ cɛ minnu fana bɛ jɛ u cɛ ɲɔgɔn fɛ o ye fɛn min man ɲi ka d'a kan ale banakisɛ in bɛ se ka sɔrɔ o fɛ kosɛbɛ ani minnu ka baara fana ye yɛrɛ feere ye a bɛ se ka bana bila olu la walasa i ka kisi ni bana bɛɛ lajɛlen ma e k'i jija ka ladilikan ninnu lamɛn jeli yɛrɛ bɛ se ka falen sira o sira fɛ hali kunkɔfiyɔrɔw la an b'a ye mɔgɔ caman bɛ taa kunkɔfi a bɛɛ bɛ kɛ mansin kelen na a bɛ kɛ yɔrɔ dɔ bɛ wuli dɔ bɛ sigi o yɔrɔnin bɛɛ la mansin kelen bɛ kɛ ka bɛɛ ta kɛ n'a sɔrɔ mansin ye mɔgɔ dɔ tigɛ n'a sɔrɔ banakisɛ in b'o tigi la o mansin kelen n'a kɛra k'e fana kɔfi o bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ se ka yɛlɛma i fɛ n'a sɔrɔ bana b'o tigilamɔgɔ la u bɛ ni dajiw falenna a yɛrɛ banakisɛ tɛ sɔrɔ daji fɛ nka ni ɲin taara la ni jeli bɛ ka bɔ a la ni daw donna ɲɔgɔn na kuma caman na ni jeli bɛ dɔ nin taara la n'o falenna mɔgɔ wɛrɛ n'o jeli sera dɔ in ta kɔnɔna na ka se o joli siraw ma a bɛ se ka kɛ sababu ye n'a bɛ se ka bila o tigilamɔgɔw fana na fɛnw don a bɛ kɛ an fɛ yan ka caya nka ne ye nin video in lajɛ i ka nin ladilikanw labato a b'a to i bɛ kisi bana caman ma hépatite toxique ale fana ɲɔɲalen don kosɛbɛ ale bɛ sɔrɔ produits de fɛ n'o ye substance chimiques ye a bɛ se ka sɔrɔ minfɛnw fɛ dunnifɛnw fɛ o substance chimiques ninnu olu ka ca kosɛbɛ olu man ɲi adamaden biyɛn ma ka d'a kan a bɛ se ka biyɛn lahala yɛlɛma ka biyɛn funu ka na ni gɛlɛya caman ye o dɔ ye mun ye gulɔ n'an fɔ tubabukan na alcool o de ta ka ca kosɛbɛ min bɛ biyɛndimi bila mɔgɔ caman na a bɛ se ka sɔrɔ fura dɔw fana fɛ nka furaw bɛɛ tɛ a caman na fura tako juguya ni n ko fura tako juguya i k'a faamuya a tɛ komi fura ta man ɲi nɔ nka fura dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ dan de b'a la n'a taara ka tɛmɛ a dan kan ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw ka laɲini tɛ o bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ dɔ ye n'a bɛ se ka kungo lase biyɛn ma walima fura minnu bɛ feere kare kɔnɔnaw la n'u bɛ san mɔgɔ yɛrɛ t'a bɔ yɔrɔ dɔn a bɛ fɔ ko kunkolo bɛ dimi kunkolodimi fura bɛ ta ka d'i ma ka d'a kan kunkolo ja b'a kan nka min yɛrɛ bɛ fura feere a caman na i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ tɛ fura in dɔn a t'a tɔgɔ yɛrɛ dɔn a fɔra kunkolo dɛsɛ b'a kan a bɛ kunkolodimi fura ta k'o d'e ma a yɛrɛ bolo o ye kunkolodimi fura ye ou bien fura dɔ fana fura min ni a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase e biyɛn ma olu fana b'a kɛ ka caya ou bien walima fura min i b'a sɔrɔ a ka ɲi nka n'a fɔra dɔw ka kisɛ kelen ta i b'a sɔrɔ u bɛ taa kisɛ 5 kisɛ 6 ta olu ye fɛn ye minnu bɛ se ka ni mɛnna o sugu olu kɛli la o bɛ se ka sababu ye ka kɔlɔlɔ bila e biyɛn na n'a bɛ se ka biyɛn funu ka na ni biyɛn dimi ye champignons b'a kɛ
produit industriel olu b'a kɛ. I b'a sɔrɔ baarayɔrɔ dɔw la u bɛ baara kɛ ni poison ye ou bien u bɛ baara kɛ ni fɛn ye fɛn minnu bɛ se ka kɔlɔlɔ lase adamaden biɲɛ ma. O substance toxique ninnu n'olu sera adamaden biɲɛ ma k'a sɔrɔ a ma lakana n'olu sera biɲɛ ma a bɛ se ka na ni bana caman ye n'o bɛ se ka kɛ biɲɛ dimi ye. A dɔw la i b'a sɔrɔ usine dɔw la ou bien baarayɔrɔ dɔw la ou bien i b'a sɔrɔ hali gidɔrɔn dilan an b'a ye gidɔrɔn daw la n'u bɛ gidɔrɔn dilan na a bɛ fɔ dɔw k'u lakɔlɔsi lakanafɛnw bɛ d'u ma mais u tɛ sɔn k'u yɛrɛ lakɔlɔsi u tɛ sɔn ka lakanafɛn ninnu matarafa ou bien i b'a ye an ka carré kɔnɔnaw la dɔw yɛrɛ carré dɔw la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ taa ɲɛgɛnji bɔ kɛ mɔgɔ min bɛ taa ɲɛgɛnji bɔ kɛ ale bɛ fiɲɛ min sama fiɲɛ ɲuman tɛ ka d'a kan a tɛ nun datugu dɔw yɛrɛ tɛ sɔn ka gan yɛrɛ don u tɛ sɔn ka samara yɛrɛ ɲɛnama don u sen na u bɛ don botoliji ninnu na u b'o kasa sama u bɛ tile bɛɛ kɛ o la nka n'u yɛrɛ ɲininka u b'a fɔ olu tɛ bana ka d'a kan u tɛ ka fɛn dɔn o yɔrɔnin na u b'a fɔ kasa tɛ fɛn k'olu la nka i b'a sɔrɔ olu fɛn kasama ninnu olu bɛɛ bɛ se ka dadigi kɛ adamaden biɲɛ na walasa i ka kisi ninnu bana ninnu ma e k'i hakili to i yɛrɛ la ka d'a kan n'i ma nin kɛwale ninnu dabila o bɛ se ka kɛ sababu ye ka biɲɛ dimi bila e la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka k'i sata fana ye walasa e k'olu dabila n bɛ minnu fɔ sisan i b'i hakili to olu la kosɛbɛ o dɔ ye mun ye gulɔmin e k'o dabila n'a sɔrɔ i bɛ fura ta i b'a fɔ n ye ta cogo minnu fɔ i k'olu dabila n'i banana i ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw ka fura sɛbɛn i kun fura min ni hakɛya n'i ka kan o ka fɔ i ye i k'o ta o cogoya la ni kisɛ kelen de ka kan dɔgɔtɔrɔ b'o fɔ i k'o ta i ka da o fana ma n'a ma nɔgɔya i kana fura ta i yɛrɛ ma i k'i ka dɔgɔtɔrɔ wele walasa a kan ka kɛ cogo min na a k'o fɔ i ye ka fura san carré kɔnɔnaw la k'a ta i kun fɛ i k'o dabila n'i bɛ baara kɛ baarayɔrɔ o baarayɔrɔ la i k'i hakili to i yɛrɛ la n'i kan ka gan don i ka gan don n'i kan ka masque don i ka masque don i nun na n'i kan k'i yɛrɛ lakɔlɔsi cogo min na i k'i yɛrɛ lakɔlɔsi o cogoya la ka d'a kan foyi tɛ kɛnɛya bɔ walasa ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ e k'i jija ne ye fɛn o fɛn fɔ kabini video in daminɛ na fo kana bila sisan na e k'i hakili to o bɛɛ lajɛlen na o b'a to e bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ sibiri natɔ an dermatologue an bɛna an sigi ka kuma dermatologue olu ye mɔgɔ ye minnu ka baara ɲɛsinnen don farilabanaw furakɛli ma n'o ye farikolo sanfɛla banaw ye an bɛna kuma prurigo kan prurigo dɔw b'a fɔ bamanankan na ko ɲugu dɔw b'a fɔ farimaŋɛɲɛ dɔw yɛrɛ fana b'a fɔ ko jifalen walasa i k'a dɔn a bɛ kurukuru bila adamaden fari la a bɛ se ka fariŋɛɲɛ bila adamaden na a bɛ kɛ ka caya samiya dondaw fɛ o fana o ɲɔɲalen don an fɛ yan kosɛbɛ an bɛna kuma o kan an dermatologue n'o ye min ka spécialité don sibiri don e k'i jija k'o video in lajɛ i bɛna kunnafoniya caman sɔrɔ i k'an bɛn o la sibiri don